sergent. Oui, mon commissaire. Sergent. Oui, mon commissaire. Non. Commissaire. Karamgola donne. Bleu ferguin. Qui a Karamgola de la bleu ferguin? Adela ka bleu de la. Alado. Calme-toi. Hey, agara chukudi. Et ça que donne honneur. Commissaire, c'était un voyou. Hey, tu te tais. Quand je te dis de faire doucement, tu fais doucement, ok? Ok, mon commissaire. Allez, va là-bas. Ferme la porte. Ni wele kana basi man tuguni. Tiens la foni ya farama. Ka ya fama. Non foni ya farama. E ma fu gane la fama. Parce que faut chukudi. John faut ka ta foki sara. Dongo do kukura yinyala. Et puis kuma kura me kulola. Et puis kibaro ye. Ma ala ka sira yire la. Abe wati jambo ni ding banani be. Karamboy waram dunyo kuna ala dron le bado. Ori ko en tige doni ko ni fenna. Mais bi i waliam ke buenama kujugu fukata teme. Fama. Ne me ko kaso na no. Digine doni ga dafa domina. Ne ko bora ni ko en kalama. Nturea wala sa mse ka bara ke jugama. Wala sa ide me se ka kenya. Debi to shu folo na ne doni ga kaso ne be ni bora de la fo bi en fleur na ala barga la ala no abi den se la fa ima fu igene la ne flemme fa fa kono in be ne re la ni che fa na ma ira bebe che mi do ni ka se ga la bila ko kono o de kuna jay me ma alsa ne re bi fu ya barala ni iye famiya sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw ka ca o kow ka ca kojugukɛlaw ka ca nkalontigɛlaw ka ca kalabanciw ka ca mais i ka da la tuma bɛɛ ko ala ka tilebanciya bɛ Tiɲɛ yɛrɛ la n ye kabako caman ye bi tuma deli ka mun ye mais e nin kɛ cogo di? ni tɛ baasi ye an bɛ ka sira min tagama n'o ye ala ka tilebanciya carili tagama ye o sira fɛ alaw taala ye nin dɔnni caman nɔgɔya aw ye ni kuba sugu nin de ka di ne ye. o tɛ baasi ye bɛɛ bisimilalen bɛ an nɔfɛ tagama ka dɔ fara anw kan o ka di masala yɛrɛ barisa ni dɔ farala jama kan kumakan bɛ taa yɔrɔ jan o hukumu kɔnɔ i bɛ fɛ ka fara an kan ne tɛ baasi ye. N'ala sɔnna bon n bɛ layidu kelen d'i ma n bɛ n seko ni damayira bɛɛ kɛ pour que i bɛ se ka bila o ye kalanden ka hakɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye a ka karamɔgɔ kan. Fama i kana kɛ ten don kelen fa o tɛ wolo kɛ doso ye hali ni fanga tigi dɔ ye an ka ko in to yen a ka taa sira jɛlen kan an k'a to a ka ko in ka waleya jɛlenya kan o de ka di ne yɛrɛ ye. Tiɲɛ yɛrɛ la i ka nin kuma in a ye n bolo tɔ fa i la mais n bɛ fɛ bi ta kɔfɛ n ka fara kan ka k'i ka kalanden dɔ ye n ka fanga kɔfɛ n ka tenni kɔfɛ ka k'i ka kalanden ka tugu ala ka sira kɔ ka tugu ala ka tiɲɛ kɔ n'o ye ala tilebaga ye pour que ni ni ɲɔgɔnna caman bɛ yen n bɛ fili la n bɛ se k'u bɔ fili la cogo min na ka fɔ ko fanga ani diinɛ u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye fanga mana k'i la cogo o cogo i bɛ diinɛ bonya a b'i ka ko tɔ sinsin a b'i ka ko tɔ sankɔrɔta. Fama o ye kunnajaba ye ka se e yɛrɛ yɔrɔ la
ko ni ala ko dilatɔ ye a bɛ dɔn k'a bɛna cɛ n'i ka kɔrɔfɔ faamuya nin tɛ baasi ye ni n bɔra yan ne tun b'i fɛ ni ala sɔnna ma i kan ka sira min tagama n b'o yiri la n'a tɛ k'i ma baasi ye. ala sɔnna. Sergent, Sergent, là. Ok, problème foyi t'a la n y'a mɛn n yɛrɛ bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la sisan ka taa ko ɲɛɲini pour que bi ou bien sini jaabi ka se ka sɔrɔ su ka sɛgɛsɛgɛli la pour que a ko bɛ se ka teliya cogo min na. Faama bɛ diya kojugu. Sergent, là. taa n'a ye kana bila kɔfɛ kaso in na bilen i b'a bila mun bɛ da la matela bɛ yɔrɔ min na i b'a bila yen i y'a faamuya i k'i jija i ka daraka tilela ni surafana i k'a bɛɛ d'a ma normalement i y'a faamu. ok a ye taa. cɛ ni fisayara ma wallahi billahi e joli la mun ne kɛmɛ de d'a ma an cɛ ne kɛmɛ fila d'a ma wallahi n'a tora ka poromo a bɛ ɲa toro ka cɛ bi kɔni ne denw bɛ duman dun bi sa ni dun diyara ne ala wallahi mɔgɔ jugu ne tɔɔrɔla koyi depuis ne cɛ sara o y'u banna n t'a dɔn n b'a kɛ cogo min ne t'a tiɲɛna. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ne fa e bɛ ka ne lajɛ mun na ne b'a kɛra cogo di? I jɔn ka tɛmɛ mɔgɔ jugu suba i bɛna dun mɔgɔ jugu fara ka bɔ n na to yen n bila n t'i to yen n bila ayi mɔgɔ jugu kana n dun kana n dun ne tɛ mɔgɔ dun na i ma da n bɛ fɛ ka fɛn b'i kan lamɛn e bɛ ka min kɛ nin ye i bɛ se k'i dɔnbaga mɔgɔ minnu t'i dɔn i bɛ se k'olu de lafili mun kɛra après e tɛ fatɔ ye e b'o dɔn ne b'o dɔn ala b'o dɔn o ɲuman ye mun ye to lafiya kɔnɔna na i k'i farikolo kandanen to ne tɛna foyi k'i la nin fɛn ninnu bila i de la yɛrɛ a dun kɛra cogo di mun la ala ye bila k'i yɛrɛ kɛ tan tɔ ka sɔrɔ i bɛ k'i hakili k'i b'a fɔ k'i ye fatɔ ye farikolo min b'i kan o bɛ ka jira k'a fɔ k'i ka kɛnɛ ni kɛnɛya ye n'a ma ɲɛ k'e y'o dɔɔnin na ne bɛ se ka kuma dɔ f'i ye baasi t'a la ne tulo b'i la e y'a dɔn cogo di ko ne tɛ fatɔ ye fa bɛ hakili de la nka banakisɛw bɛ jeli de la i mana fatɔ ye cogo o cogo i t'a sɔrɔ hadamaden dɔw ka kɛnɛ hakili la mɛ a man kɛnɛ kunkolo la tiɲɛ don ne fa ne tɛ fatɔ ye ne ni fa cɛ ka jan yɛrɛ ne cɛ de sara ka den 2 to ne bolo ne cɛ somɔgɔ bɛɛ banna ne la ko ne ye tere jugu ye ko nɔrɔ bɛ ne na ne fa ye ka ne lajɛ ne tere bɛ se ka mɔgɔ faga tere dɔ bɛ ne la tere bɛ na o de ye ne don nin ko ninnu na n'o tɛ ne tɛ sunkurunba ye mais mun de la i b'i ka hɔrɔnya feere k'i danbe feere k'i ka diinɛ feere ka tila k'i denw janfa maa dama i ka mɛlɛkɛni 2 n'u y'a dɔn k'a fɔ k'u ba bɛ nin baara de kɛ ka taa kɛ k'u balo don jumɛn la n'u bɔra kalama i bɛna bonya sɔrɔ u fan fɛ bilen olu bɛna kɛ marakɛla ye cogo di olu bɛ kɛ dɔ fa ye k'u bɛna tila ka jɔn ka du dilan bilen tiɲɛ don e ne fa ne sɛgɛnnen don ne bɛ taa n denni 2 bila n terimuso de fɛ yen cɛw de bɛ don ne kan ka bɔ hali wari ɲɛnama tɛ dɔw bɛ 200 diyan dɔw bɛ 400 diyan dɔw yɛrɛ bɛ bin kan u tɛ dɔrɔmɛ diyan dɔw bɛ n fa nini dɔw bɛ n ba nini ne b'o de kɛ pour que k'an denw balo Allahu akbar madama daliba masa min y'an da n'a hakili b'an na n'i ye nin sira in bila balo cogo wɛrɛ b'a bolo a b'i balo la lafiya la ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ne bɛ se ka nin sira in bila cogo di mun bɛ ne bolo ka nin sira in bila foyi tɛ ne bolo ne ye fantanfala de fa tɛ ba tɛ jigi tɛ somɔgɔ tɛ denni 2 in de bɛ n bolo n jigi b'olu de kan mɛ ni ne ma nin kɛ k'olu la balo ne bɛ balo cogo di balo cogo dɔ yira ne la
ne bɛ se ka min kɛ ka n denni 2 bɔ tan yaasa don n'a nataw la ne denw fana ka kɛ dɔ fa ye ka kɛ dɔ ba ɲuman ye n dɛmɛ ni n ye fɛn sɔrɔ ka bɔ nin sira in na a bɛ diya n ye a man di n yɛrɛ nin kun ye mɛ n bɛ k'a kɛ alhamdulillah i bɛnna i sen ma alhamdulillah ne dagawuli teri de datugulen don kaso la a ka bilali ko kumaw bɛ sen na u ye sariya min bi a kan k'a k'o wari sara jamana ye o wari de bɛ ne bolo ne tun bɛ ka t'o de sara nka nin tɛ baasi ye hadamadenw bɛ mɔgɔ dɛmɛ ni ko kuma de fɔ da la mɛ u tɛ se k'a kɛ nafolo ka di nukɔnɔsi de don n'i y'a bɔ dɔrɔn ɲɛjiw bɛ bɔ ne b'o wari d'i ma miliyɔn 2 de don i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye i ka taa so ɲɛnama ta i k'i denw nadon nin sira i k'a to yen nafa foyi t'a la bonya t'a la karama t'a la alhamdulillah rabbil alamin i k'i denw ka ɲɛnamaya ɲɛsigi i k'a labɛn ka ɲɛ ni Ala sɔnna n'a jara daliba masa ye a bɛ ko wɛrɛ nɔgɔya n'Ala ne terikɛ ka ko la a bɛ kojugu wɛrɛ sɔrɔ inshallah i y'a faamu Ala a barika i ye koyi n da masa a barika i ye Ala ne ye mɔgɔ sɔrɔ ka don ne jigi kɔrɔ mun bɛna ne bɔ ni manamana ko in na ka nɔgɔ jugu don denw kɔnɔ u fa taɲanen don ne b'a ɲini fɛ ni cɛ ni baraji ne fa Ala k'i sara ne bɔ nin sira jugu in kan ya Rabbi Ala k'i ɲina ne sɔn Ala k'i sara ne bɛ fo ko ya jabaru jiri jalali wali kilami i ni cɛ ni baraji kanda kumaba in bɛɛ bɛ da kɔnɔ ma dama tɔɔrɔ mana bonya ka se hadamaden ma cogo dɔ la a bɛ don ko dɔ fɛ min man di ye tiɲɛ don nka ne b'a dɔn n'i kɛlen k'i ka kanda sɔrɔ mashallah i na kɛ misali ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin sira kan i na kɛ misali ye nin fɛ k'u k'a bila ko sira ɲuman ne b'a ɲini balimamuso bɛɛ fɛ minnu bɛ sira jugu kan ka ŋanamu kɛ ka nɔgɔ jugu kɛ ka don denninw kɔnɔ k'a sɔrɔ u m'a min u m'a bɔn den tɛ foyi dɔn den ye innocent de ye ka ɲini balimamuso tɔw fɛ Ala ye ne bɔ nin sira in kan cogo min na Ala ka tɔw bɛɛ bɔ nin sira kan ten Ala ka mɔgɔ ciw fana ma min b'u dɛmɛ k'u bɔ nin kan i b'a fɔ Ala ye bila ne ka sira kan cogo min n y'a yiri jabaru masa fɛ jiri jalali wari kilamu i ni ce ni baraji Ala ni ce bi fana ye don dumanba dɔ ye ne bolo ka Ala fo n bɛ Ala barika da Ala ni ce tuguni n bɛ Ala fo ni Ala sɔnna ma ni Ala sɔnna ma i ni ce ne ba hakili la wari in kan k'i nafa kosɛbɛ ne fa 2 millions jabaru masa jiri jalali wali kilam 2 millions dira ne ma ne balimakɛ fɛ ko ne ka bɔ nin sira jugu in kan ni ye ne tubilen ka bɔ ko bɛɛ la fo ka ne sa ne tɛ sungurumaya kɛ tugun la ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta a k'i b'a fɔ i ma deli ka ɲɛnamaya kɔnɔ Ala k'i sara wari ayi kana ma se Ala k'i sara ma se kana kasi kana kasi Ala k'i sara Allah
Mɔgɔ langolini yɛrɛ t'a yɛrɛ ma yɛrɛ. Masu wuli a dun kɛra cogo di han ni mun basi de bɔnnen ka taa han wuli wuli sa sabara to fɔlɔ sabara na i sigi fɔlɔ kasi dabila sa Ada nggak curi? Hah? Papa ni kono. Me kono na? Mundu ini ni senyo koma. Papa. Hah? Kono bete no fe. Ne ya somi soro ko do kina me dugo no. Nga ni la la jme. Papa koro fla be fatura. Asu fatura mimi fatura. Allahu akbar. Ma balina. Nya nyesi ga dese. Nan daro ka foka be ken chugoina. Na ikono la hala dum. Papa yemtin konora. Le desara. Ano fo. Madama ni docteur mu ga sege-segelu ke ka ira ka foko kono cheno. Adob sa ke basi bo gansani. Me muni ni nche sinyo koma. Aku ko ga jaba ga warne taga dama. Ngere la ko be war taga dama ya puronga. Ni te basi yana ngatu yanti. Lagana tigila mo ulugo ko ni ko ballen subu kera tanto. Anga ferega anga tani kene solo. Est-ce que ne kilimna di jonga sibu. Kasih dabla, kasih dabla. Kasih dabla, kasih dabla. Telepon tasa. Kasih dabla. Sone be dimi fara dimi kane. Halo? Halo Asi. Ane ni soma ja bolonta tera mi fla anga ro kofe. Awo ne be no. Na yɛrɛ bɛ ka taa ne ni masun bɛnna awɔ i tɛ la ka na sa migi kɔnɔ kana mɛrɛ a tɛ la yɛrɛ de kasi ka ɲi tɛ sa kasi ka ɲi tɛ a bɛ na saya mɛn han kasi ka ɲi tɛ kasi dabila i yɛrɛ fɛnɛ ni ma kasi da i laban bɛ ne yɛrɛ la kasi dɛ. Asih tidak? Tidak bisa. Nanya. Zedu moyen sori bolo tuguni. Ini nana balala santo. Kasih dabla sa, kasih dabla. Kasih dabla. Ama cesa, mau tu ni masuk fo. Ini ni fo curi.
dari saya dari kasih dabla sa mere mana balala sisan maso mala ngulu no do gula mina wa muni anu u fergelu no nyona to do le mere tena kuma folo ele bor kono mata yoro jate ku gile ma ere ku yere na kono mare do kasih dabla sa moten jigit ge kuma nufo kasih dabla sa kasih dabla ala ya ala ana tilana ere masuk ngera Asi, eren ni bora dokter Sola sisa. Na dokteru ya ira, kune kono chena. Ni tebe muso shima. Wala we chema, menia ya manya, siga hera na dankuri na. Ya di alam. Ni manya si ala ke kada kulo mala te fu yega ga fayama oiche musu ngera Asi binene yere tra docteur Sula docteuru ya ira kone kono chena ntibe wulum so shima menya ala yake ayake ala kundori masa asi ne sege minke ni kono may ndamnen sisanche kaye klekele mana mogo kani bonendina kana no beble akilla sani mirlo ko jugiro mer kashiyame atani ala edo ala refeme no ya masayame oiche ya dalaka iwa ne fina mi fengi ni ya mando la wala tugima bashi atigema bashi sisa chemu dogomso aye chemu ni na koromso yi wa furugo kuma be sena me maraji ma folo furugo ni kuma be sena me na fora o che afora de ko che ga don fu dara ni afa sisa no dogomso ye chemi ni koromso yi aga koromso furu o che me fe ka dogomso yere de furu afora de ko che nka ga dogomso de furu o weke nga dalu de binanai ko damna absiga ge koromso yi nga bitiga laban dogomso la nasoro numa furu foi de I know ma furu dogomso yi misiga sigi chenko ndaro ni afam bashi foi tula sabula makoromso furu uruma bwano fe foi make o na sigina kate koromso yin tala kabe dogoni ni furu ni ma bashi ma foi yula jurumu kote ala kota kote furu koni ala di furuda furun kanute kilene de furun kanute aha bashi foi tala egote ngani kisen nga girine kisen minna ni fenche ma yere chena bisiga na kafiendo balmayala o chenga dogon ni bege mo hakli mai korofa na bege hakli mai ni hakli ba o fla bela o bisiga fam ala te ko geti into gansa nyame sino nere di laga doy cheye korom so furu ay dogoni furu u fla be din wulay nga kelemani shitare kelen fatura kata ga dewtu
olu fana bɛ kɛ ala tɛ ko kɛ gansan ala tɛ fɛn kɛ gansan merci awɔ o de kun i fari dɔ a ka fisa awɔ fisa alhamdulilah u ye fura dɔw sɛbɛn awɔ n ye dɔw ta awɔ kɔni tɛ taa fura sɛbɛn wɛrɛ awɔ si n bɛna reposer dɔɔni o ye ko ye awɔ sani papa ka na awɔ Alhamdulillah, Zaidu ka segini bi ka bɔ a furumuso fila ka tanyali la. Daɲɔgɔn saya ye lajarabi ye. Alahu Taala bɛ min boli furucɛ bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ dugawu de kɛ. An daɲɔgɔn kana taa ka sɔrɔ an ka hakɛ b'u fɛ. An ka yafa u ma wagati bɛɛ lajɛlen la. Wa a bɛ taa k'an minnu to yan nɔ an ka da la k'a fɔ ko ni juru b'an bɛɛ la kelen kelen. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Koya muso papa i yɛrɛ fɛnɛ kɔrɔ baasi la baasi foyi tɛ na i nana bɛ ka foli kɛ ka don walayi n m'a mɛn ma dɔn a si kɔni a tɛ yan a bɔra k'a bɛ taa sugu la sigi yɔrɔ kɔrɔ baasi baasi foyi tɛ alhamdulillah papa a dun kɛra sɛgɛn wallahi ni jara kojugu i b'a dɔn janajaw bannen kɔfɛ kumalasigiw de kɛra o yɛrɛ de y'an tɔ yɛrɛ fana lamɛn papa o fana ye mun kumalasigi ye tuguni wallahi laada ne y'a yir'u la k'a fɔ ko du kɔnɔ muso fila ka fatu ɲɔgɔn fɛ tantɔ an yɛrɛ an ye tile 7 saraka bɔ ni tile 3 ta bɛɛ kɛ tile ɲɔgɔn fɛ mais laada i b'a dɔn so laada de bɛ yen laada yɛrɛ yɛrɛ ko cɛ kelen muso fila ka fatu ɲɔgɔn fɛ ko ne kun kan ka ko ne ma ba ma bari n mɔkɛw ni n bɛnbakɛw olu ka tiɲɛ de o de ye ne yɛrɛ lamɛn ne k'u ma ko fɛn bɛɛ ye lajarabi de Alahu Taala ye dɔw ka du kuturu kelen minɛ o la tile kelen n Alahu Taala kɛ ne ka ne ka denbaya mɔgɔ fila minɛ na n bɛ Alahu Taala fo k'a barika da inna lillahi wa inna ilaihi rajiun min ka di dalibaga masa a b'o de kɛ nin tɛ ne seko ye ka miiri ne ka bɔ n ka denbaya la ka na n balimamuso dɔ bolo yan n yɛrɛ dakɔnɔ dɔw ka tila ka kɛ ka n yɛrɛ minɛ ne bɛ bɔ o bolo yɔrɔ o yɔrɔ o bɛɛ Alahu Taala ka kɛ ka na ne balanen to yan maa dama ne ma se ka taa n ka denbaya la yanni yan cɛ ne y'a dɔn k'a fɔ dalibaga masa bɛ ko dɔ kɔ i b'a sɔrɔ a tun kan ka kɛ tan tɔ de maa min tɛ jalaki a ka kɛta la kɔni a tun kan ka kɛ tan tɔ de maa min bɛ yen an b'a fo k'a barika da i yɛrɛ ka ne limaniya ta an bɛɛ bɛ sa billahi kullu nafsin zalikatil mawti an bɛɛ bɛ sa saya dara ka tila ka ɲinɛ de da an bɛ ɲinɛ de an ka Alahu Taala fo k'a barika da u kɔnna an ye kiti min na Ala k'o nɔgɔya an n'u ta jɛ min na Ala k'o nɔgɔya daɲɔgɔn saya ma nɔgɔ ba bɛ bɔ yan don min hakili b'a ka dugawu la ko karisa k'Ala k'i kisi daɲɔgɔn saya ma k'i wulila ko kɔkɛ wuli ka t'i ko k'i taara sɔrɔ a tɛ yen k'Ala k'an kisi o ma nka a tun kan ka kɛ tan de Alahu Taala bɛ Yakubu ani Isufu fara u cɛ man jan ɲɔgɔn na mais mɔgɔ min kɛra sababu ye ni a bɛ se ka taa kibaruya fɔ Alahu Taala y'o minɛ san 30 kɔ a ma se ka bɔ dugu da fɛ Misira da fɛ a tora munumunu na yen nɔ o dalibaga masa y'o lajarabi kelen de da an kan
k'an minɛ k'an bila nin du kɔnɔ yan k'an kuru i b'a fɔ ko tufani min bɛ a sansaran kɔnɔ ma se ka bɔ ma se ka taa yɔrɔ si fo ka na ni lajarabi ko ba in kɛ k'an sɔrɔ n b'a fɔ o masa o ma ɲi ne ma ko alihamudulilayi rabbil alamin i yɛrɛ k'an ni limaniya ta dɛ k'an ni limaniya ta wa maa si tɛ se k'a lajɛ lagi ni ala ye min kɛ o de ka ɲi ni juru b'an bɛɛ la bi ta ye asu ni mimi ta ye an b'olu ka kasi kɛ nka sini an yɛrɛ ta bɛ kɛ nka a k'an sɔrɔ ka sɔrɔ an bɛ sira ɲuman kan an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a di ala ma n tɛ baasi ye kɔri degunnen tɛ yan dɛ baba komi i nana sa i sɛgɛnnen don sinon kuma caman bɛ n kɔnɔ ka f'i ye dɛ e y'a fɔ e kɔni b'a dɔn ko sɛgɛn diɲɛ mumini ka kaso de f'i ka sa ni ma sa i t'i lafiya sɔrɔ koyi baba tiɲɛ yɛrɛ la ni nana ka muso min sɔrɔ yan n'o ye Asi ye mɔgɔya b'a la a ma juguman foyi ta ka ɲɛsin ma kabi taara a bɛ n baro a bɛ n laɲina n ka hakilina ninnu kɔ miiri-miiriba ninnu nka papa yan toli tɛ ne fɛla ko ye dɛ a man di ne ye don kelen da kelen ka to yan sabula yan tɛ ne to yɔrɔ ye ni ne bɛ sigi yɔrɔ la mɔgɔw de kan ka taa fara ne kan nka ni man kan na sigi yan dɛ yan tɛ ne sigiyɔrɔ ye yan man di ne ye n'i kɔni tun bɛ se ka yɔrɔ ɲini ne bɛ taa kɛ yen sinon tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ se ka sigi yan ko cɛ ɲuman fana tɛ n tɛ baasi ye furu kun y'a ka ɲɔgɔn lamɛn furu kun y'a ka hinɛ ɲɔgɔn na ye furu kun y'a ka ɲɔgɔn dakɔnɔ kuma bato ye i ye hakilina min fɔ hakilina ɲuman don wa ne yɛrɛ b'i kɔ a la o diyara n tɛ baasi ye hali n t'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ ɲini an bɛ bɔ wallahi ni daliba masa ye yɔrɔ min k'an sigiyɔrɔ ye an bɛ sigi yen ala bato tiɲɛna sisan de sa ala taala kelebatɔya tiɲɛna sisan de o ye tiɲɛ musobaw tɛmɛna cɛbaw tɛmɛna n'i ye miiri i jira la ala kira n'a ka sahabaw sallallahu alaihi wasallam u ye sɛgɛn min kɛ o lajɛ nin tɛ baasi ye n b'i kɔ fɔ yɔrɔ min an ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min ka di yɛrɛ ye min ye n'i ko k'an ka sigi yɔrɔ min an bɛ sigi yen n'ala sɔnna ma bari foyi tɛ n bolo diɲɛ kɔnɔ bilen n'e tɛ foyi tɛ n bolo bilen n'e tɛ wa ni barika ni bonya min bɛ furu ɲɔgɔn bato la ani kɔrɔta min bɛ furumuso minɛli la n bɛ fɛ dilara ala tala ka hinɛ na k'an fara o cɛbaw kan n'ala sɔnna n'i yɛrɛ ko k'an ka sigi yɔrɔ yɔrɔ an bɛ sigi yen n tɛ baasi ye komi awa tɛ yan an bɛ taa n bɛ ci fɔ Asi ɲɛna an kɔni bɛ taa ni don min n'an seginna ka na yan bari latigɛba dɔ fana bolilen don yan mɛ a wagati ma se fɔlɔ an bɛ taa ni an kan ka na yan don min o don fana n'a kuma don nka bi tagali de bɛ yen mɔgɔ t'a fɔ k'i bɛ sini ko kɛ bi o ye tiɲɛ sinon a lajarabi fanga ka bon kojugu baasi t'a la n bɛ Asi kɔnɔ ni Asi nana n tɛ échanger bilen n tɛ foyi kɛ bilen mɛ fɛn bɛrɛ yɛrɛ tɛ n bolo yan n bɛ taa ala taala di wolo da k'a fɛrɛ o ye tiɲɛ ni yɔrɔ min kɛra an sigiyɔrɔ an bɛ sigi baasi t'a la n bɛna so kɔnɔ yanni Asi ka na awɔ bɛɛ n'i sigiyɔrɔ jɔn tɛ kɛ foyi ye dagan kɔ ni ala de ye u b'a bila ne ka sira kan k'a ka ne ka diɲɛlatigɛ falen a mana ko o ko kɛ ne fana bɛ tugu a kɔ o ala kelen in kama ala ko kɔni bɛ cɛ in bolo ala ko b'a bolo nka ni ala ye min kɛ o de ka ɲi
ijo male Jando nena ma hinela sa ina la clip ka wago dai kan ke da ga boya mo sugula ta ni clip ga jomane a ni de ko ya clip ka fa kajemi zedu Turbasida bashwete la nera fore ko kera to yen ko wallahi au gati ya kadi soy aha nera mo ko mela kadi awa kadi bas sisa nyana ma ko be sababu mo kan fi ayre wakati alhamdulillah ere ado sambora musufla ka jana jala wallahi ala joni beni ta dundu beni ta chogudu angoni anya bla Allah tala ka minan kono bari aramadi ni malimaniya ni kungolo idimi ba foko do nodu saya anto bla mo ko Allah jarabi kono ambo dalba musakun sisan ne be annabe wakati jambo abina fo Allah tu ni mine ga ne bla ya bani nga ken chogori la o nganya isa daele la si mali ni fe ga ya fama ne wakati mi gi fe ne datu nga chang nga ko ga taw tu nga chang o ni awa wele ni ci fa wanyana wa net me fe ka sira nyini a sira nyini o ne beta jien fe be mado a mena jana me segingana ma nyina ma ko be wakati yana ngata yedude ne yedutigi aka kanga boya do ila o madala na me na me able ni nga ko am so beta ameta jien fe Allah taala an damin kama ale ka yala ka musoya boya ira jien mola ne re ka yala ka chebaw joro ira jiena amanga sirata o yere fene yedem sen timinanja chesirife timinanja la batu fe foi dalute danfen foi bulu lahara sin nyara batute yame eretum amen ala sona asitala problem tala ere fene ten sugula ta na figa sugula mo befu ne tsaka be ni tone bulu wala sugujara basitala koi anteni ko imba dagi ndala anteta sarala aw ni sarala yeki ko ni akromzo fana wili o ni bunya dale fana koro o ni na ma ko wudu abi ya fama de ala ya fama ibi aklitu anana ko sebe ya famu o nala sona na bore ya o yana nga yoro soro ni rebe tamita ci fo karanyena o purgi akadala ka foka muso be bulu nyman kan dem seni sebe do ay refene timina kadi o wala ma asibla mo wala kadi tesa yala ni ana ya no fe o nale ko ni beya eni neta ni muso ba che no fe fenfe mana kala ba ku ngai ga jete ni ale kelime yala la no fe yoro do la atimina goya benna wala ma ale tuya o yana nyere ka sosoro o bale aramadi ya redu o bashi fuita la oritu antena nga mi ya fare sigima no wala ni ngenyo wa yo sero ni ko doge ay wala ma foi jugu ma ke yenda du manye ga foi masema ni yele ni klengete ya basitala eko antesra ini itu dia ngomne usah ngiliare ay akay aywa amaram seru ke kala ye muso ya fane barka de koy muso kan barka de yini ha así kana kasisa kana kasi así nyana ma ko be latigere nyana ma ko be wakati ri Allah taala tun Allah tigere inni gan wakati ge nyagon able kuna ne tara ne ma yorma janga bila ne akili be ga baraki kono kana kasi ni kasi rebe na yere la kasi de ba nyogon kana kasi sa si kana kasi
ne bɛ taa mɛn na i y'a mɛn yan ko bɛɛ latigɛ de a bila Alahu Taala ka minɛn kɔnɔ dɔrɔn sigi o de bɛ se k'an bɛɛ lafiya o de ka n'i sigi n tɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ i la baara kɛ ni n ka kuma fɔtaw ye dɔrɔn muso kolon n'i ma kasi dabila han n tɛ na i nɔfɛ bilen o Asi an ka taa banyak kala an sɛgɛn Asi ataka saka fam abga chugodi deli fana fara mandi dɛ la ndeni anenga di gojugo wan tasira no ametan kini mulo fe akacha ala fe nganga kundo yoro soro ayo itadi angamne aya adi angamne sa adi angamne sagi mi yɛrɛ be ko la ne be fɛ ko minɛ o yamaro itina songo Eka la yini wudi ne be fɛ ka kɛ muso ba de ka ɲɛ mɔgɔw ma diɲɛ kɔnɔ ka diinɛ minɛ ni sɛbɛ ye papa o de ka di ne e b'o bɛɛ kɛ mun na alijinɛ nɔfɛ ya Alahu Taala yɛrɛ ya o fana tɛ o min nka papa n bɛ fɛ k'a kɛ walasa ni n sara a ka fɔ ko nin ye alakira manto musoma dɔ ye yanni turu ka se cɛw ma ya isa ne kɔni ka Alahu Taala kelewanciya warakata diɲɛ kɔnɔ ka kanda ba di mɔgɔw ma ka dusukun gɛlɛnbaw k'olu dusukun magaya ka kɛ nɔnɔ ye furu dilan ka jigiyaw di ka Alahu Taala ka di Sama sɛgɛn i t'a di an ka minɛ i b'a dɔn adamaden mana kɛ cogo cogo maaw bɛ dɔ sɔrɔ ka fɔ an ka karamɔgɔ dɔ taara kalan na a taara ka taa kuranna a ye kitabu caman kalan a seginnen ka na karamɔgɔ k'a ma ko i ye nin bɛɛ dɔn nka min kalan hadamadenya kalan na ani karamɔgɔkɛ ye fali minɛ u bɛ ka tagama u nana se jamakulu dɔw la a y'a sɔrɔ karamɔgɔkɛ yɛlɛlen don fali kan kalanden bɛ ka tagama fali kɛrɛfɛ olu sɛnɛ k'u kanto ko e ka nin nɛmɛ danga yɛrɛ de bɛ nin cɛkɔrɔba kɔ i cɛkɔrɔbatɔ bɛ yɛlɛ fali kan ka sɔrɔ nin denmisɛnnin bɛ tagama la i nɔfɛ a ko k'i ye olu ka kuma mɛn yan u ko awɔ u tɛmɛna ka bɔ yen nɔ kalanden yɛlɛla fali kan cɛkɔrɔba tagamana sen na u nana tɛmɛ jamakulu wɛrɛ la a ko olu fana ko yi non nin tɛ mɔgɔkɔrɔba bonya ni ye malangolo yɛrɛ olu ye kuma bɛɛ kɛ quoi e denmisɛnnin tɔ bɛ yɛlɛma cogo di ni cɛkɔrɔba bɛ tagama la sen na a ko k'i ye nin faamu ko awɔ u nana u bɛɛ jiginna bɔ fali kan fali langolo to u nana se jamakulu dɔ fana olu ko ko nin tɛ lalumaya dan ye ko ni bagan yɛrɛ tɛ mɔgɔ sɔn fali kɔlangolo dɔ tɛ yɛlɛ k'i sigi a kan ni hadamadenya kalan ye i mana kɛ diɲɛlatigɛ cogo o cogo hadamadenw bɛ dɔ sɔrɔ ka fɔ an ka dɔ bɔ an ka sira la Allahu akbar ɲɛ bɛ nin den min sigilen na Alahu Taala ka hinɛ n'a ka nɔgɔya kɔnɔna na a laban bɛna kɛ tiɲɛnikɛla ba de tiɲɛnikɛla min ni a bɛ fɔ o ma ko yɛrɛ feerela papa o ma ɲi dɛ a ko bonya kɔni bɛ yɛrɛ bolo e ma ye e sera ka ne bɔ o sira in kan ni mɛlɛkɛnin fitinin bi a tɛ fɛn dɔn nka sini ka taa fɔ ko o de fana bɛna kɛ yɛrɛ feerela ye papa gɛrɛ Ala ka dugawu k'a ye Alahu Taala y'a jira i ka dugawu bɛ se ka kisi ka bɔ nin bɛɛ ma ka da kan fali a ka ca Ala fɛ o tɛna sɔrɔ bilen an ka dɔ bɔ an ka sira la ɲɛnamaya ma nɔgɔn أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زيد fini furumuso siri tigɛra ka bɔ kɔ dɔ la yan nɔ
i bɛ se ka kunnafoni di musoman ni min ye. Masu i sɛgɛnna dɛ. Papa n sɛgɛnna. Han. N t'a lajɛ ka. An sigi an sigi. Yɔrɔ nin ye ji sanumaba ye. Wallahi ni kabako yɛrɛ tɛ ni ɲɔgɔn ji ka sigi dugu camancɛ la yan tan. Allah taala ye se masa yɛrɛ. Ala ye danni kɛ. Nka ɲɛ bɛ nin na. Tile k'i ɲɛ da. Tiɲɛ yɛrɛ la. Ji Allah taala ka hinɛ. E yɛrɛ hakili la an bɛna sigiyɔrɔ sɔrɔ min? An bɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ. Allah taala min bɛ yen ni sigiyɔrɔ caman b'a bolo a tɛ foyi k'a la. N'Ala sɔnna ma an ka tagama kuntala janya kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka se ka bilasiraliw kɛ hali bi an ka ko caman ye an ka se ka ko caman dilan. I ɲɛ bɛ nin kɔnɔni sigilen na a bɛ ka kuma de o. Awɔ. Papa kana to ka wuli ka boli dɛ. Ayi o kɔni ye baroja kuma de sinon Allah taala bɛ kabako jumɛn kɛ bilen min bɛ bɔ i ja kan. A lajɛ mɛnɛ. Nka ka n'i sigi f'an naga kɔrɔ. A ye dakuruɲɛ kelen de ta ji la sisan i b'o kɔrɔ dɔn. K'ale ye min ta sisan e ka dɔnni ani ne ka dɔnni ani maa ɲuman o maa ɲuman bɛ diɲɛ kɔnɔ a kɛra barajikɛlaba fɛn fɛn ye o bɛɛ ka dɔnni fitinin de taara ka bɔ Allah taala ka se kɔnɔ tan. E yɛrɛ k'a lajɛ ɲɛnamaya ma nɔgɔ bilen. Diɲɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka Allah taala bato a tɛ foyi fara Allah taala ka se kan. Diɲɛ bɛɛ ka ba la a tɛ foyi fara a ka masaya kan. O ɲuman ye min ye hadamaden ka da Allah la ka sɔn Allah ye. Cɛbaw tɛmɛna koyi kuma dɔ la n bɛ n sigi k'a miiri n bɛna kɛ olu ye wa est ce que ne bɛna olu nɔ bɔ wa. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko tɔgɔ 3 de bɛ yen cɛ bɛ kan ka min ɲini a ka fɔ k'i ka kɛ diinɛ cɛba ye. Ne bɛ fɛ ka kɛ Seyidina Ali ɲɔgɔn ye e dun. Ne bɛ fɛ ka kɛ an ba Fatumata Bintu. O tuma an ka sira a tagama man di a ŋɔni ka ca wa a kalakalamisɛnnin ka ca. Limaniya ani timinandiya o de bɛ se ka kɛ fanga ye min b'an dɛmɛ an ka sira in kan. O la an ma se an seyɔrɔ la a bɛ wajibi an ka dɔ bɔ sira la. I t'a di an ka minɛ n'i sɛgɛnna. Ayi. Di an ka minɛ sa. Baasi tɛ an ka taa. I b'i kɔlɔsi i sen bɛ don ji la dɛ. Ji ye nɛɛma ye koyi. Alhamdulilah. Sabali sa kana taa sa. Ayi kana taa sa. Kana taa ba in. Sabali sa i delila sa i bɛ taa mun na ne jigi de ni e taara ne b'a kɛ cogo di. Sabali sa i delila sabali sa ni e taara ne b'a kɛ cogo di e kelen dɔrɔn ne den jigi ne jigi bɛ kɛ e kelen dɔrɔn de ni e taara sa ne b'a kɛ cogo di e kelen dɔrɔn ne bɛ ne bolo sabali sa i delila sa kana taa sabali sa sabali i delila sa kana taa sa ni e taara ne b'a kɛ cogo di. Salamaleykum. Aleykum salam. A kɛra cogo di n balimakɛ. I muso dun k'ale bɛna t'u ka so n bɛ ka deli o de k'a kana taa. Ni ba i bɛ taa ka so mun na n'i ye kɛ ne ye dɛ ne b'a to yen a ka t'u ka so. E mun na. I kan ka nin furu in sa yɛrɛ de. Cogo di ne m'o faamuya dɛ. Papa ala kama ala ka n'o kɛ papa i bɛ sɔn ka nin ka furu sa ne hakili la n'i ye mɔgɔw ye ɲɔgɔn na i b'a ɲini k'u bɛn ni nka furu sa fana papa o man ɲi dɛ ala yɛrɛ ma sɔn furu sa ma. Nka ni muso min n'a kamalen y'a ŋaniya siri tile 2 k'u kan k'a cɛ faga dun. E ka ne faga. E y'o dɔn cogo di. Foyi tɛ dogo daliba masa la furumuso bɛɛ kan ka tilen. O de la nin furu in sanni nin ka ɲi a ma kosɛbɛ. Ne ba i fana y'o gɛlɛya sa dɛ ko mana gɛlɛya cogo o cogo bunahadamaden kana saya ta k'i b'a ɲɛsin bunahadamaden ɲɔgɔn ma surtout i furu cɛ. O de la to Ala taala tun y'a latigɛ furu in ka sa. N y'a faamu. Alhamdulilah ne bɛ k'i taa ni min ye e bɛ sɔn ka nin kɛ ne la. Ne fa ne yɛrɛ de b'e deli yafa ma fili bɛ bɛɛ sɔrɔ. A y'a faamu. Ne ba n'i ka kuma mɛn aw kama ne bɛ sɔn ka yafa ma n bɛ sɔn ka n bɛ yafa ma. O diyara n ye koyi. A ye ɲɔgɔn minɛ furuden 2 o
o de bɛ ɲɛnamaya diya n'i y'a mɛn jamana furu de don n'i y'a mɛn kabila furu de don n'i y'a mɛn sigida furu de don mun de ka di k'aw fila bɛnnen bɔ nin cɛ a bɛ ka min k'i la n'a man di i b'o de fɔ a ɲɛna karisa nin dabila mais ne y'a mara i kɔnɔ n'i ma kuma diɲɛ don o don juguya bɛ ka kɔkɔ i farikolo la ka taa fɛ o de laban bɛ na k'i bɛ dantɛmɛ wale ta k'a sɛgɛrɛ a ye ɲɔgɔn minɛ Alahu Taala ka den barikama k'aw tiɲɛ i muso ka minɛn na don muso ye suteli minɛn ta f'a ka sa a tɛ den barikama wolo bilen i kana to k'i ka bange tiɲɛ kɛlɛ fitinin kama i k'i yɛrɛ minɛ i ka bɔ kamalentigɛ la n'i garisɛgɛ de diɲɛ cɛ bɛɛ cɛ la Alahu Taala ye furu de ma k'i ni nin de ka ɲi ɲɔgɔn bolo e mana ko dɔn cogo cogo i tɛ ko dɔn ka tɛmɛ daliba masa kan a y'a ka minɛn na don a ka ɲɔgɔn minɛ problème tala ne fa ni cɛ na bara ka kuma diyara n ye kojugu k'a bɛna taa i ka taa a ka nin tɛ foyi kana segin ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma dɔrɔn a banna y'a mɛn fili bɛ bɛɛ sɔrɔ